fɔra ko c'est-à-dire i bɛ baara min kɛ i ka nafa sɔrɔ o la. Donc acteurs ka nafa sɔrɔ a la, balontannaw, entraîneurs, administration mɔgɔw, parce que balontan fɛnɛ o fɛnɛ ye administration mɔgɔw b'a la, secrétariat mɔgɔw b'a la, comptabilité b'a la, dɔgɔtɔrɔw b'a la. Bon, tagalen ɲɛfɛ hali officier médiaw b'a la. An bɛ se k'an da don o critère 5 la, et o critère 5 infrastructure ko b'a la, parce que club bɛɛ kan k'i ka terrain sɔrɔ. Bon, ni terrain t'i bolo, i bɛ entraînement kɛ yɔrɔ min, peut-être i b'o louer, donc o papier de bail n'o fɛnw kan ka sɔrɔ i bolo. Critères sportifs, c'est-à-dire ni gagnera terrain grand, il bɛ yɛlɛn ka taa première division na, ou bien il bɛ maintenu, ou bien il bɛ kɛ champion ye. Bon, critères administratifs ani personnel ta an y'an da don o la, sarako kuma, sara joueur fan fɛ ka taa mɔgɔ 18 na ka taa mɔgɔ 25 la, ka fara secrétariat ni an y'a fɔ cogo min dɔgɔtɔrɔw kan, staff technique administratif. A fɔra ko mɔgɔ salaire dɔgɔyalen ba ka kɛ SMIC ye, Mali salaire minimum n'o ye 41 000 francs ye, donc 82,200. Donc je pense que là bɛɛ sera k'o yɔrɔ rempli, et bɛɛ bɛna se k'o yɔrɔ rempli, et an bɛna se ka taa n'o ye. A tɛ taa ni gɛlɛyaw tigɛ. De toute la façon, première année bɛ kɛ évaluation ye, ni gɛlɛyaw kɛra évaluation bɛ kɛ, et ensuite an bɛ tila k'a lajɛ tagalen ɲɛfɛ a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min. Club dɔw kɔni bɛ yen, c'est sûr que olu bɛ bɔ lot kɔnɔ, olu bɛ se ka mɔgɔ sara fo niveau dɔ la. Mais ça va pousser club tɔw fɛnɛ olu k'u battu pour que ka se ka joueur ɲɛnamaw sɔrɔ, ka joueur bɔ kɔfɛ ka na an ka championnat fɛnɛ a ka kɛ attractif ye, et vraiment championnat niveau bas ka don a la, et an ka club fɛnɛ ka se ka taa yɔrɔ jan. Critère financier fɛnɛ bɛ yen, parce que club bɛɛ kan k'i ka état financier préparé k'a ci. Donc nin ye nin don na nin yɔrɔ la, nin bɔra nin yɔrɔ la, nin ye nin wari kɛ tan, ainsi de suite. Et ensuite critère juridique, o ye club ka statut ye, club yɛrɛ bɛ lakodɔn ni ko min ye. Nin y'an donnen championnat professionnel la kudayi, et je pense que segin kɔ tɛ na y'a la, et an bɛ continuer ka taga fɛ, et fo k'a kɛ min ye. C'est vrai, n'i y'a fɔra championnat professionnel caman b'a ta tubabu duguw ni fɛnw na olu bɛ cogo min, mais an ma se o niveau ye fɔlɔ.